Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka fo ka waleɲuman dɔn Serifila TV kanubaw an danbe jɛmukan a tɛ fɔ an minnu kɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ an danbe jɛmukan kan o la ka sanga ni baara n'a bolodacogo ye bi an bɛ dugu la dugu min n'an ko ma ko Yiringaso Yiringaso o ye dugu ye min bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na Ɲɛna cercle kɔnɔ Bilenjo arrondissement na commune miiriya kɔnɔna na bi an bɛ an ka cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ an nana jɛ ka masala nin ye balan dɔ de ye ni balan tɔ tɛ kelen ye an n'a ɲininka balan in yɛrɛ a bɛ fɔ a ma cogo di a bɛ fɔ cogo di a bɛ dilan cogo di a n'a bɛ fɔ hukumu min kɔnɔna na an n'an ka cɛkɔrɔba an n'a masala ninnu kan cɛkɔrɔba e ni tile anba hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ b'u bɛɛ la ne tɔgɔ ye Barthélémy Sanɔgɔ nin balan min filɛ nin tan balan in tɔgɔ balan nin tɔgɔ ye Kansa ni Kansa n'a fɔra bon denmusow fara mɔgɔkɔrɔw kan ka fara musow kan olu bɛɛ bɛ o ni yɔrɔ sɔrɔ a la olu bɛɛ bɛ o ni yɔrɔ sɔrɔ a la a tɔgɔ ko Kansa danfara jumɛn bɛ ani balan tɔ ninnu cɛ bon danfara min bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bon an b'a fɔ min ma ko lakile o ye denmisɛnw ta ye mais Kansa nin o ye mɔgɔkɔrɔw ta ye mɔgɔkɔrɔw de bɛ nin dɔn wa mɔgɔkɔrɔw dama t'a dɔn mais a ka di mɔgɔkɔrɔw ye ka tɛmɛ lakile kan zanzo balani o b'a danna nin b'a danna mais sisan o la nin bɛ fɔ kuma waati jumɛn nin bɛ fɔ ni samiya donna ni cikɛlaw taara kungo kɔnɔ nin bɛ taa o nɔfɛ ka taa o makiri cida la a bɛ fɔ o waati la ala ni mɔgɔkɔrɔ banna nin bɛ fɔ o mɔgɔkɔrɔ sukoya la mɔgɔkɔrɔ sukoya ani ni samiya sera a bɛ fɔ ka caya o de la o kɔfɛ a tɛ fɔ bilen wa a bɛ fɔ ni pɔrɔ sera n'u b'a fɔ cɛkɔrɔbaw ka ɲanajɛ a bɛ fɔ o la mais sisan yɔrɔ a balan dilan cogo ni dɔn yɛrɛ tɛ kelen wa a yiriw tɛ kelen ye a yiriw ye kelen ye mais fɔ cogo de tɛ kelen ye n'o tɛ a yiriw ye kelen ye mais fɔ cogo de y'a bɔ ɲɔgɔn na mais sisan o la dɔnkiliw minnu bɛ da a kɔnɔna na yɔrɔ olu dɔnkiliw danfara ni tɔ ninnu ye jumɛn ye ani balani tɔ in dɔn dɔnkiliw dɔnkili min bɛ da nin na danfara bɛ o ni zanzo balani ta cɛ zanzo balani o dɔnkiliw b'a danna nin ta dɔnkili an b'a fɔ nin ma Kansa o dɔnkiliw fana b'a danna Kansa dɔnkiliw b'a danna mais Kansa dɔnkili ninnu olu bɛ tali kɛ jumɛn na o ye ɲɛnamaya kɛcogo wa tellement o dɔnkiliw tayɔrɔ bɛ o dama de ɲɛnamaya kɛcogo Kansa dɔnkiliw bɛ tali kɛ o la ani ntalo Kansa dɔnkili o bɛ tali kɛ o la bon sa a dɔncogo bɛ cogo di yɔrɔ ani dɔn bɛ dɔncogo kelen na wa ayiwa ne ɲininka o diyara ne ye dɔnkili a bɛ dɔn cogoya min na suguya kelen tɛ nin ka dɔn cogoya o b'a danna zanzo balani ta dɔn cogoya o fana b'a danna mais ni dɔn cogoya nin bɛ dɔn cogo di ayiwa komi an bɛ kɛnɛ la o nin bɛ dɔn cogoya min na e b'o dɔn n'a dɔnn'e ɲɛna e b'o dɔn hali bi ka fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ bi an bɛ Yiringaso ne ni n fa an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bi nin tɛ maa dogolen ye n'i ko Barthélémy Sanɔgɔ kɔni Kansa kɔni na o tɛ maa dogolen ye mais ne kɔni tun b'a fɛ parce que an b'a ye Kansa la ka caya mɔgɔw b'a dɔn ɲɔgɔn fɛ de mais balan dɔn in na o bɛ dɔn kelen kelen de ne tun b'a fɛ i ka dɔn de fɔ o la o ayiwa nin tɔgɔ Kansa an b'a fɔ a ma Fogolamini Fogolamini an b'a fɔ nin ma Fogolamini ani Kansa mais Fogolamini o jumɛn Fogolamini nin bon n'u y'a kɛ n'u b'a fɔ bon u bɛ tugu ɲɔgɔn na u bɛ to ka Fogolamini o de ye Fogolamini ye Kansa tɔgɔ fila de b'a la a bɛɛ tɔgɔ ye kelen ye tɔgɔ ye kelen ye Fogolamini ani Kansa mais e ye Kansa fɔli parce que bɛɛ ye dɔnniw ye o tuma e y'a ta tiɲɛ de wa e yɛrɛ y'a dɔgi e ye ne ɲininka o diyara ne ye ne bɛ se ka fɔ ne ka Kansa dɔnkili da nin
tiɲɛ don n ma bɔ n yɛrɛ la parce que ne wolofa ale ye dɔnkili da kansa nin na. E bɛ se ka dɔnkili kelen da sisan wa? Ne wa? A kun tigɛ. N'i ko ne ka dɔ fɔ ne bɛ dɔ fɔ dɛrɛ. Dɔ fɔ an ka taa. Kɔniw la nana yanga fɔ kɔniw la yanga lo kɔniw la nana yanga fɔ kɔniw la. Yanga fɔ kɔniw la yanga lo kɔniw la ne yanga fɔ kɔniw la. Konule na ya konula yanga lo konule na ya bienula konula ami fo ke wala ɲuman dɔn wala baara min filɛ ni e b'a la mɔgɔ b'i bolo e bɛ ka minnu labɛn walasa u ka se ka tiɲɛ ta wa? Ayiwa siyan ala ka kan ne ma mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ min bɛ se ka tiɲɛ ta n'o tɛ a tun ka di ne ye ne b'a dara cogoya min na dɔw wɛrɛ ka kɛ ne bolo ni hali ne tɛ yan don min o tigi b'a da mais ne m'o mɔgɔ le sɔrɔ. Ayiwa ne yɛrɛ kɔni bɛ yan ne bɛ yan. E bɛ yen dɛ ayiwa n'i sera ka kɛ o bɛ diya ne ye dɛ. N'i nana e tɛna ne dege yan? Ne b'i dege n'i nana ne b'i dege. Wa n bɛ labɛn na n bɛ na. Ayiwa sisan o la welekan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bala ma pour que a kana tunu parce que n'i ye anw ka laada bala nin ye pour que a kana tunu e bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye? Ayiwa ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ye e wolola ka fɛn min sɔrɔ i fa bolo e bɛ ba ma o la hali n'i y'a bila bolo kɔfɛ a laban e bɛ na ɲini dɛ n'i di wulila a ɲini la e bɛ sɛgɛn dɛ. O la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi anw ni Barthélémy Sanogo anw de tun bɛ ka masala kasa o cogo kan sisan a fɔlɔ bɛna daminɛ n yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ ka sabara bɔ ka bila an n'an yɛrɛ sɔrɔ fo kɔnɔ sisan.
mais donc lu du be to don to ten yede parce que ni donc lu du be smanya o do emi yedo ho yanda me fayela utuan yana me fayela utuan aye wo yanda me fayela utuan yana me fayela utuan fayela utuan kana me fayela utuan sana kale mo jana yu ya nya be tana ko na yu na na ko la mira sam ana ko be shi ke tana fayela utuan
Albi kaufu kawali mondo kafo bamana ko te ko albi be ko mina otobe e bi ambe jiringa so kokura e biye dombaye ninu ye anga folise ngoro de yi anye bala anga ma ko ci tiagara ci tiagara femiye nene aw sisa anado akono ne ka nyini ka don fo ci tiagara femido mi ma so lo so mo wasamana ana sigini ka onyamada wala ana korafo di doma ani mina jen ka masala mba enikli Mse bashi tena ne to ye sanata sandugo ebe ni folin kewa ne be titara fo titara yere muye titara ye barakuru de ne ya desene abe demke ne ya tasisa e ba to aka ja na jara ebe soroka ka konna ndo bola ka soroka morso dola o be kono be saka dola fana du be beleke sene kala fana awo o de yete tara glan chogo ye abe glan yoro jumena amba glan yero kasoye na yi jane patron bele ba fo patron yana ale ba glan ka dema baza ambe patron di yanta follow glan ka dama awo seni tara gana o chogola yoro tara abe fo wati jumeni tara a fo watu ambe saka fo sene kulu no fe chike dala wa ambe se ka fo sa yoro la fana wa ser del na yoro dula abe fo fana wa an no konyo be abe fo wa ne dugu da sir saraga obe amba fo e fana me yoro bebe siga ke tara fo la bebe siga fo wa aiwa bebe siga ke tara fo la ye barsa fo le fleni ye du ba ta chien ye no fe mo ba la se duma no te wile ka boye sigi wala lo ye chien mais boye na kanka o te ke chien de basa na kan ba mbla ne bela son sembe ya no fe mo di am blala ne yere mi fleni ye ne yenga folita mata sunguru yala de mfana mata ka dinye de le 21 octobre 2021 ka to ka titara fo no te chauffeur la fia kuntene bolo kle fe la fia tene bolo kane banaka mbolo ba o de yene blala sawla abisiga donu fo wa abisiga ja donu fo wa
an ka dɔɔni fɔ. Kulufalo mayere ala tani na kulufalo mayere yo tani na kulufalo mayere kulunya la tani kulufalo mayere yo kulufalo mayere kulunya la ta kulufalo mayere Ay charne nanyone mare klefa mafunde kulu falo mayere kulu tibeke yaba shari kulu falo mayere ma pishere na funanyone kulu falo mayere taywe walu nakawale kulu falo mayere mayishere na funanyone kulu falo mayere menantrito farlonin kede kulu falo mayere menali yo metante kuru kulu falo mayere menali yo ficha yombo kulu falo mayere menali yo fangem foda kuru me kulu falo mayere ako mebe walo wana kawale kulu falo mayere dere kawale nyeme na menete kule kulu falo mayere mare to bale jumata na le nanyore kulu falo mayere me wanyere zamwana ko sherne kulu falo mayere zamwana ko kasin na matarin kele kulu falo mayere ba me andi basin na mataperin kenge kulu falo mayere ma kulu falo ma fungo kulu falo mayere kulu fanchwali lokalole kulu falo mayere mare famay kulu fante chamanko kulu falo mayere mare kachwari megiyole kulu falo mayere ma bangule shara me hufai kulu falo mayere mare namba me fungo kulu falo mayere mare na shiba fungo pamma kulu falo mayere mare baba me fungo kulu falo mayere mare nan tere na fungo na yoni kulu falo mayere mare jali shara mutasliye kulu falo mayere kunya me na nyo sampete kulu falo mayere zambe wala nyita yesin tali kulu falo mayere ma fi sharfi kulu fungo na yoni kulu falo mayere kulu tano yina kulu falo mayere kulu baye tunga yetubuna kulu falo mayere kulu tajenne ta faranyole kele kulu falo mayere kulu nan ko be ta onyanda kulu falo mayere kulu nan ko be na funyina nyoni kulu falo mayere Barawa nyo ka fo ka walima dɔn sisan an bɛna ɲininka min kɛ ka se ka jɛmukan kun cɛ o de ye a ka dɔnkili ninnu yɔrɔ a bɛɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na wa an ka dɔnkili ninnu a bɛɛ n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na basa an bɛ makirili k'a la an bɛ kɔkɔrɔma dɔnkiliw de da kɔkɔrɔ dɔnkili nin tɛ da ni kɔrɔ t'a la basa ne ye min da sisan ne ko ko n'i y'a ye dugu ɲɛna fa dugutigi de ka jɔ n'o dugutigi ma wuli ka jɔ est-ce que dugu bɛ ɲɛ wa ni denmisɛnninw fana dun ma dugutigi dɛmɛ dugu tɛ ɲɛ dɛ wa kɔrɔ b'a bɛɛ la san o la baara in kɔni a bɛ aw bolo yan fɛn kɔrɔ don yɔrɔ aw bɛ mun fɔ kɔmɔgɔw ye mɔgɔ kana ɲugu aw la ninnu ye dakan baaraw de ye an bɛ mun fɔ an kɔmɔgɔw ye n'ala y'a fɛ min dakan ye o tigi k'a ta barisa dakan ka kɔrɔ n'a tigi ye an ma ta k'a ka d'an ye an fana ma ta sunkuruya kama an fana ma ta wari kama nɔfɛmɔgɔw de b'a bila an bɛɛ la barisa o du bɛ yen ni olu tugula i kɔ tant que n'i ma fɔli ni ta e tɛ lafiya ne ta fana y'o de ye awɔ. o la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi a sɔgɔlen bɛ Sirifila TV jakanso la an dan bɛ jɛmukan an b'o de kan san kɔni tɛ cayara nin t'a bannen dɛ an na wuli tuguni k'an pan ni k'an cu a ka segin a k'a lajɛ n'Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye min na ni a bɛ a dɛsɛ.
Delu